Ambalma Sherifla TV la jiba umbo funi Islamia ka fuli no ala ka kishina ka hinena ka barka Allah taala deli ala ko ke ka anni au bela jelena bo au bismillah ka jemu ka mandi hukmu ko nala no dine baro mi jemu ka ina be uli ka sayan karamu mani ka ankaramo o bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fununa bi anni ankaramo ani antereke na ambalma ke be nyon fe no ya Sheikh Ayuba Tola Sheikh Ayuba Tola ninte ashiya fula nita ashiya fula ka teme anga jemu kan kono nala mate mimi yira mala tuni ni jemu kan kono nala Sheikh Ayuba Tola siyo beneno falaje solola dine barakela do lakalani kela do wajulu kela do dine lasiri kela do nabi ayera mara ayera ka yorola sirakoro mengentana nga falaje solola oye adresi halibi kalanro ni barakaro bela jele be yeno ame afuka wala nyimando yana ngadu baroko nala me ankaramo bismillah Sheikh Ayuba assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Usman alhamdulillah dema ya bega kene alhamdulillah ay bidda kunya fla fuli kan am fla ba mo alhamdulillah ambi laje baga bela jelefu Allah me baga bela jelefu malikono maliko ha naam farafina farajina jin corona klibi afo bela jeni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah Sheikh Ayuba ambe ifoki wale mano anga wile jabilila tuma bena anga wile sirima iba anjabi ni bunya ani karamai bolo bisfen fene bo bela jelembla kana anga wile jabi ambe o bunya masiki kiye ko fulira sima alhamdulillah. Sheikh Ayuba an kumbe do maka ko mutemena anga boro konnala anyaira zulhijja fusamantiya mun be ala ana kletan fulo anda sira uluma daw sira ma o kletan fulo konnala dumba do be akonnala dumi kamo ya fayen ko kafsani dum bela jele no arafa do chendo arafa do ne do jumene do alhamdulillah. Sheikh Usman ambe alafu ambe ala tanuka wali nyumando ambe ala barkada naam silame ni ala yake silame folo nema bilbili do kasobe na ala kala ke mu'mini nema bilbili do okay na ala yake ala kramandi sallallahu alaihi wasallam naam nema bilbili do wati do be ni ala yo jira jona o nema bilbili baddo ye ambi o wati dola naam ammi wati mina qur'ana yare wati fo ko ala ko qur'ana kono ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim naam inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah naam yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurumun naam ala ko ale akadalike ka kaluda ka ke kaluta anifla o kaluta anifla ay nanita ko ke la horma kalu o la horma kalu nani ambi o dode kono no franjera kalu doni amina do doyere kono o siliba kalu zulhijja mo kono o zulhijja ya fam o mana doni obiba ami do jumen gono tuguni muharram alhamdulillah naam opma o silba kalumi ni ambo kono alhamdulillah naam don do fana bu kalin kono o do kapsa klebi bo kabije dongodo o do kapsa o do be le keme sabani doni lebi bo abibi naam doni kapsa do be o do kono o yoma arafa do o kapsa ni dumbe arafa do ni ala ya jira jongo jona ala ya ka nema bilibili baki arafa yere don jumeno arafa bibe seliba kalo kle konondona doma arafa do yi seliba kalo kle konondona do anfa adama kuma mina ni ajigina dugukolo sanfɛ ani an ba hawa naam o ye ɲɔgɔn ɲini kumbe o jigina yɔrɔ mina yɔrɔ kelen tɛ o ye ɲɔgɔn ɲini u ɲɛ taara da ɲɔgɔn kan yɔrɔ mina o ye arafa kulu de Allahu akbar an fa adama y'a dɔn ne ni muso min tun bɛ alijinɛ kɔnɔ o de ye nin ye furumuso hawa an ba hawa y'a dɔn ne ni cɛ min tun bɛ alijinɛ kɔnɔ ni furukɛ don o de filɛ nin ye Adam o kumana a ye Adama dɔn Adama y'a dɔn u ye ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ min o kumana fɔla o yɔrɔ ma ko arafa kɛnɛ
dɔni kɛnɛ ka bɛn seliba kalo tile 9 don ma sabu adamadenya bɔlɔ a turu fɔlɔ dugukolo sanfɛ o y'an fa Adama de siga t'a la donc o ye a n'a muso ye ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ min na o de ye Arafa kɛnɛ o de la Arafa kɛnɛ Alakira ko sallallahu alaihi wasallam maa o maa n'i jɔra Arafa kɛnɛ kan k'a daminɛ sɔgɔma ka se wula seli ma o b'a sɔrɔ i jurumi n'a ka bon ka tɛmɛ diɲɛ fɛn o fɛn kan Ala y'a bɛɛ yafa Arafa don i b'i jɔ ka Ala wele diɲɛ fɛn o fɛn na Ala b'a jaabi Arafa don i b'i jɔ i wɔsiji kelen o kelen bi tɔni ali dugukolo kan o bɛɛ ye kan hɔrɔnya ye i m'a ye n'an sera Arafa kɛnɛ kan faamaya tɛ yen fandanya tɛ yen waritigiya tɛ yen masakɛya tɛ yen bɛɛ ka kan wa i bɛ jɔn ka jɔnya de sabati ye i ɲagamɛ min na yan n'a b'a ka so kilimu tɛ bɔ a kɔrɔ i b'ale jɔlen de ye tile la ye ko wɔsiji bɛ jigin sabu yɔrɔ min don n'i sera yen e tɛ yen bilen yɔrɔ in de bɛ yen Arafa yɔrɔ Arafa kɛnɛ ale ye seliba kalo tile 9 don ni tile bɔra o tumana dugu kabi sɔgɔma a bɛ a kunna kabi su fɛ minuit passé ka taa se fajiridaw ma a bɛ Arafa kɛnɛ yɔrɔ ɲini hijidenw minnu bɛ hiji yɔrɔ la u bɛ ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa Arafa kɛnɛ kan o tumana bato bɛ kɛ sa k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile bili fana ma minnu ta ye kuranɛ kalan ye minnu ta ye dalayilu kalan minnu ta ye dugawu kalan ye minnu ta ye zikiri ye bɛɛ bɛ taa Arafa kɛnɛ kan o tumana bɛɛ hijiden bɛɛ o la Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko el hajju Arafa a ko ten ko hiji yɛrɛ Arafa de don o kɔrɔ ye Arafa de ye hiji nin ye ni hiji n'i ma Arafa sɔrɔ dɔrɔn i ma hiji bon fasamandiya min dun bɛ hiji la sigiyɔrɔ kelen t'o ban o tuma n'a fɔra ko o ye fɛn min ye o fɛn in tɛ kulonkɛ fɛn ye dɛ siga t'a la o tuma hijidenw o y'olu ka ninyɔrɔ ye maa min fana tɛ hali hiji la i bɛ Arafa fasamandiya sɔrɔ cogo di Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ye Arafa don su Arafa don ni maa min y'a su ko Ala bɛ san 1 san 2 jurumi de yafa ye san 1 min tɛmɛna ani san wɛrɛ min bɛ na Allahu Akbar san 2 jurumi Ala b'o yafa ye o tuma san 2 min n'i ye kataw i ye filifili minnu kɛ i ka san 2 kɔnɔna na Ala b'o jurumi yafa ye a faamuna hijidenw bɛ fasamandiya minnu sɔrɔ dugawu bɛ yen ni maa min hali n'i ma hiji yɔrɔ sɔrɔ i ma Arafa kɛnɛ sɔrɔ n'i b'o dugawu kala Ala bɛ olu ka fasamandiya fana di e ma o tumana ni i ko Arafa i ko hiji n'i ko Arafa n'i ko i ko jɔn ka dugawu jaabi kɛnɛ n'i ko Arafa i ko jɔn ka Ala wele kɛnɛ n'i ko Arafa n'i ko i ko jɔn ka taa ni jurumi kulu ye ka segin k'a sɔrɔ a banna o de ye Arafa kɛnɛ jurumu yafa don ka yafa kɛra an fa Adama ani an fa Adama n'an ba Hawa yafa kɛra olu ma o yafa don in b'a nɔfɛ hali bi kɛ o b'a nɔfɛ halisa an fa Adama ni an ba Hawa ta yafa kɛra ma u ye ɲɔgɔn dɔn o tumana o yafa kelen in bɛ a nɔfɛ halisa fo ka taa se diɲɛ wuli don ma a tɛ bɔ a nɔ na o tumana maa o maa ni Ala ye Arafa hiji nɔgɔya i ye i jɔra Arafa kɛnɛ kan wula bɛ se waati min k'a b'a mobiliw ta ou bien a bɛ taama sen na dɔw bɛ yen olu bɛ taama sen na ka taa Musdalifa i y'a faamu anw yɛrɛ taara waati min alihamudulilayi ne tun ka dɔgɔ kosɛbɛ hali ne tun ma san 30 dafa mais anw y'a bɛɛ kɛ sen na k'a fɔ an y'a bɛɛ 2015 o tɛ bi Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ni a kɛnɛya b'i la ka galabu b'i la mobili to bolimafɛn maakɔrɔbaw bolo i k'a taama Sheikh Ayub ni Ala ye Arafa don yira an na i da sera a ma minnu bɛ hiji kɛnɛ kan olu bɛ taama ka taa Arafa kɛnɛ kan ka t'u jɔ ka Ala welew kɛ ka kuranɛw kalan ka seli Alakira kan ka dugawu kɛ
ka ala wele caman kɛ nɔ ni ala ma hiji la tigɛ maa min ma i b'i ka jamana la i b'i ka dugu la i b'i ka so e bɛ se ka arafa na tɔnɔ bɔ cogo di i bɛ se ka nafa sɔrɔ arafa la dɔnna cogo di alhamdulillah baara kɛ Sheikh Usman Fusamandiya dama dɔ bɛ yen a bɛ se fɔ 5 ma Fusamandiya 5 bɛ arafa don na awɔ o Fusamandiya dɔ ye jumɛn ye arafa don ye don ye yawma ikmalu din wa itimamu ni'ma arafa kɛnɛ de kan kuranɛ aya laban jiginna alakira kan Allahu akbar al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan Allahu akbar na'am arafa don wuladanin fɛ lazara ni fitiri cɛ kuma min na ni o waati mana surunya mɔgɔw bi u kunda Musdalifa kan aya in jiginna alakira kan sallallahu alaihi wasallam a ko bi ne nga silamɛya dafa n ye n ka diinɛ dafa e Muhamadu ye ani mandenw wa diinɛ min b'i bolo n'o ye silamɛya ye n'i bi ala bato n'o ye ni mandenw bi ala bato n'o ye n jɛna n'o ye o ka kɛ ni ala bato diinɛ o ka kɛ ni ala bato diinɛ o tuma kuranɛ aya min bɛ yen ni a aya jiginna ka diinɛ dafali kofɔ o jiginna arafa don Allahu akbar o ye Fusamandiya ba dɔ ye d'accord o de la aya in jiginnen Seydina Umaru yahudiya dɔ ko a ma ko aya dɔ bɛ aw ka kitabu kɔnɔ ni o kun ye anw yahudiyaw ye aya in jigidon anw b'a minɛ k'a kɛ selido ye tellement aya in jiginni nisɔndiya min b'a la Seydina Umaru ko a ma n bɛ aya in dɔn n m'a jigin yɔrɔ dɔn n m'a jigin waati dɔn a jiginna ɲɛ na mais aya in jiginni kɔrɔ min bɛ aya in na n'i y'o faamu o tɛ anw bolo nisɔndiya ye sabu aya in jiginni Muhamadu ye missionnaire de alakira nana de a nana ci dɔ de la n'a fɔra k'o ci banna siga foyi t'a la a fɔra u ɲɛ de ko Muhamadu bɛ segin ka waati surunyana filanan ye jumɛn waati a filanan ye min ye takfiru zunub arafa don jurumiyafa don ni maa min ye arafa don sun ko ala bɛ san 2 jurumi yafa ye min tɛmɛna ani min mina ala ko kan ye a sabanan ye jumɛn ye don do yawma itqu minan nar ala bi jɔnw kan hɔrɔnya don min ala b'a fɔ a ka mɛlɛkɛw ma a y'a jɔ a ye n ka jɔnw lajɛ sanfara la mɛlɛkɛw bi adamadenw lajɛ bɛɛ ni fanijɛ don bɛɛ bi tile kɔrɔ bɛɛ bi ka kelen de fɔ ala bɛɛ bi ka kasi dɔw bi kasi dɔw bi kule dɔw bi wurudi la dɔw bi kuranɛ kalan na dɔw bi na ni sarakatiw ye ka n'o di ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ɲɛ bɛ ninnu na u b'a fɔ ko aw kungo ko ni ninnu dara k'u bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo sanfɛ ni y'o ye tiɲɛni na mɛlɛkɛw b'a fɔ ko a ko bɔn mɛlɛkɛw n ye aw kɛ seere maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kan n y'a fara bɛɛ ma o bɛ kɛ arafa don a naaninan yawman yubahi lahu bihi ahlal ard don do ala bi waso ni dugumakolo mɔgɔw ye don min na mɛlɛkɛw la sabu ni ala kɔni ko an ɲɛ b'o la wa u bɛ ka mun kɛ u bɛ ka ni ala wele u bɛ ka subhanallahi fɔ u bɛ ka la ilaha illallah fɔ u bɛ ka hasbunallahu fɔ u bɛ ka salatu kɛ aw tɛ tan dɛ aw kɔni mɛlɛkɛw ma fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ ninnu de filɛ nin ye ka bɔ dugu yɔrɔ janw jamana yɔrɔ janw siya minnu tɛ kelen ye dɔ ti dɔ yɛrɛ ka jamana dɔ n'i ko maliyɛnw n'i ye Mali tɔgɔ fɔ ye arafa kɛnɛ ka dɔ ɲɛ a b'a fɔ o yɔrɔ jumɛn ye i bɛ dɔ ka jamana fɔ maliyɛn ye o b'a fɔ o yɔrɔ jumɛn ye mais ninnu bɛɛ nana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ko kelen kunna kɛnɛ kelen kan ne ala kama nin ye waso ko ye dɛ o tuma na o y'a naani na a duurunan yawma ijabatu du'a don do dugawu bi jaabi don min na o de ye arafa ye o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni arafa don sera dɔnnibagaw bɛɛ bɛnna kan la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir ko a ka nin fɔli caya nin fɔko kelen baraji arafa don yɔrɔ nin fɔko kelen baraji arafa don ko ala bɛ uhudi kulu ɲɔgɔnna baraji di ma
la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Iye hiji dinyo ita hiji dinyo arafa do ikato kan fo ka caya ma arafa do ma mi ma hiji soro ishune ko fe o mana ika subhanallahi fo caya ika alhamdulillah fo caya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu iko fo ka caya adon ni ma se ka shun fana ma do be ba soro shun ba to do ma hali shun tigali gele ya buka o mana ibi hine olula ibu shun tigali adon arafa do ni ba fe fana ka baraji belebele ba soro arafa do ni do de gumbe nywana o seli do arafa don ba soro ma chama bi batola mo shugola le do de seli nasongo seli musaka de nga fani seli saka ko opmana iye seli saka nyini arafa do ka di doma arafa baraji soro iye yatime de do iye fani kala ka duma arafa baraji soro almami do be iba soro obi ni bela ni baraba in bela me ko dafa ande fi ubita selikene uboni mawi ama almam do ubita selikene rebo ka soro hal lahiyati me fendigu ube mado e ba soro la obi nyine obi fili obi utado obi utado opmana ka saka nyine ka doma arafa do esige ati selika kunjugo ka sabu arafa do no ya soro arafa do ba soro ko mi manyene bo abise ka nyene bo mo ba soro jigiti ka mo ko la op mana arafa do sarakati boddo fana do nyuma ya dondo muso do be sisan anga ni jamana ngono bi muso che saba to ka cha che bu ka faka dongodo che obe ka sa dongodo op mana ka don niye nunu nye muso che saba to we anga hinewula eka nyuma ya tise ku che wuli sabu o tise ka bla che place la kwa ma obe ke sababu ye atigilama bi jigi bi sigi ni o ke arafa do ala be arafa samandia ala bo fana di ame ala dele ala ka o keli noya an bela jele arafa samantia mun fora arafa dona ma se ku ulu soro fora nga do ke ka caya anga ala ko fo ke ka caya arafa do kada ka do jabi do o arafa ani selido do na jugu seyedo selido ene fana no arafa do seye ama ko saliba do le ya salido o do fana dakunya da wana wala bara jumendo nyine na fa salido alhamdulillah selido Cheikh Ousmane fem folo min nyine do en fait o anga ta selikene bon ni dugu jera ka soro ibi la halaya min ay kakene farkulo la abi fo wati mina ko selikene bina jigini eri iki ko ki sania ni ma fan kura soro min bi bolo no kasani iko do ikata selikene na Allahu akbar na tara selikene na alman bi navla min selini ay opmana ako selinyon ve ika selinyon fu iki balma fu iki teru fu ni jumenye alaka sanware jirana alaka jirana shila iko keni duskun jele aka yafa nyoma sedi doyi yafa nyoma do ni nana sokono ni ala ye segi i lahiya soro opma almami ka lahiya fagale ko fe ibi ka lahiya faga Allahu akbar donc o sogo in fana lahiya sogo ina fenda ma do bala fandan do bi se ka son ala a nyinine do fandan do ka son ala opma na balima sira ou ben teri sira opma e ka dodo o sira fana fe ma do la ebita ou ben buran sira ma do e ba soro la ebita dodi doma do rabina dodi ma nde so ko te abek mo jume sira ma kelinya ka duskun glo nyona ala mako bodi la ko ju op mana o so ko invana ini ka dema ya ka je ka dun adon ini siginyon e ka do siginyon ka fo karsa ani sogoma o mani wula o mani kle ala ka sanwore jirana ala ka jirana shila opma aka nyongo fu aka yafa nyongoma aka hene nyona aka nisoja aka dumunike naam opma ala o de nyinine do en fait selama o fait selibado na ala so baro ka changa ni ala kuma ba shehu wati ni achuga kama alhamdulillah kuma kunche kuma jume mi bulu wala sanga boron kunche na amerika sambe fuli fana ke anga fleba alhamdulillah naam ambe kuma kunje kuma ambe ala defo ka tanu ka wali nyuma don alhamdulillah ambi watini dola ube watini do temena andi nyine sababu ko amfani ankara mo Seydi Sherif Ousmane Madan Haidara naam
a ka anniversaire waatiw kosɛbɛ an bɛ olu kɔnɔ halisa u bɛ a ɲumanyaw la u bɛ ka hɛrɛw kɛ maaw ye kosɛbɛ u bɛ ka fandanw ɲɛji cɛ nin ye Ala ka nɛɛma belebeleba dɔ ye n'an sigira télé la ka bɛn o waati ma an b'a fɔ a yɛrɛ joyeux anniversaire hali n'an ma se a fɔ cogo ɲuman na o tuma Ala ka san 70 caman ani kelen Ala k'o fara a yɛrɛ si kan n'i ko jɔnkunnandi bamanankan ko sababu ɲuman télé in sababu a ye ale de don ka silamɛya cɛri bi mɔgɔw ka se ka silamɛya walankata diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ale ka sababu belebeleba b'a la ka télé baarakɛlaw fo k'a daminɛ sanfɛ ka se duguma Cheikh Ousmane k'i yɛrɛ fo i n'i ka baarakɛɲɔgɔnw diinɛ baro alhamdulillah k'a da kɛnɛ kan ka karamɔgɔw wele ka na o ye e yɛrɛ ka cɛsiri ni ka yɛrɛmajigi ye an b'a deli Ala fɛ Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye Ala k'i sabati Ala kira hɔrɔma kosɔn salli ala rasul sallallahu alaihi wasallam Arafa don ye donba ye tile dama in kɔnɔna la an bɛna don Arafa don kɔnɔna la an ka jija a don an ka kɛ Ala bato don ye an ka yafa caman ɲini Alahu taala fɛ ka d'a kan yafa don i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma yafa kɛra an fa Adama ani an ba Hawa ma ka bɛn o don ma kɛnɛ dɔ kan Ala ye hiji nɔgɔya mun da ni i yera hiji kɛnɛ kan ka t'i jɔ Arafa kɛnɛ kan ka ni jama ye i bɛ Ala ka masaya sigi a ma o don an bɛ Alahu taala deli Arafa kɛnɛ Ala kana to maa si ma kunpa la minnu delila ka taa Ala ka segin ni nɔgɔya ye minnu yɛrɛ fana ma taga san nataw la Ala ka tagali nɔgɔya bɛɛ lajɛlen olu bɛ ka duwawu kɛ yɔrɔ min na ani an yɛrɛ fana ka jamana in kɔnɔna la alhamdulilayi an ka karamɔgɔ caman bɛ a kɛnɛw sigi sisan kɛnɛw bɛ sigi jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na jama ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ fusamancɛw caman fana bɛ a la tuma dɔ la ne min bɛ duwawu kɛ ne man ɲi nka e min bɛna duwawu minɛli la e kama Ala bɛ ne ni e bɛɛ ka duwawu minɛ maa dɔ bɛ kɛ jama la Ala bɛ duwawu minɛ min kama o kɔfɛ ni Ala y'a nɔgɔya o ye bɔ o ka taa fara jama kan an ka taa duwawu kalan ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ selidon fana ni Ala ye minnu nɔgɔya an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an k'o fana kɛ a kɛcogo la diinɛ ye a fɔ an ye cogo min na an bɛ aw fo ka wale ɲɔgɔn na k'a fɔ ko san caman Ala k'o jira an sali Ala k'a jira an na hɛrɛ la aw sanbɛ sanbɛ Ala ka san caman jira an ni aw bɛɛ lajɛlen na ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲɔgɔn diinɛ baro tɔgɔ la télé so ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko Ala ka an ka seliw jira an na hɛrɛ la ni Ala y'a jira an na Ala ka san caman fana jira an na an balima minnu fana taara hiji la an bɛ Alahu taala deli Ala k'u ka baaraw nɔgɔya k'u ɲuman segin ka na an ma hɛrɛ la k'aw fo ka wale ɲuman na aw ka jɛmukan in kanu la aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ waati si la jɛmukan in filɛli la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw jira an bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu